janvier kalo tile 15 san 2025 an bɛ aw bɛɛ lajɛlen fo aw ka wagati la kunnafoni waati sera a y'aw bisimila. Ka kunnafoniya daminɛ ni an ka kɛlɛkɛcɛw ka ɲɛmaa ye n'o ye état major général des armées ale ka kunnafoniya olu ye ko k'a da bɛɛ lajɛlen kulo kan ka fɔ an ka kɛlɛkɛcɛw ka larawulili ale senfɛ janvier kalo tile 13 san 2025 sanfɛ pankurun kɔni ale kɔni ye gana da banbaganciwale tigilamaw la u dagayɔrɔ la kɛrɛnkɛrɛn sa yɔrɔ min bɛ yen ni ale bɛ wele ko sebeto dugu ale bɛ banamba masuɲɛna banamba o bɛ kulukoro mara la yɔrɔ filanan kɔni o kɛra yɔrɔ min sa o de ye u y'u ka bolimafɛn sen filaw ni ka olu kɔni bɛɛ lajɛlen ka o tiɲɛ ka tɛgɛ da banbaganciwale tigilama caman fɛnɛ kɔni o kan yɔrɔ filanan min fɛnɛ kɔni o kɛra sansɔrɔba ye u ma u ka pick-up minnu kɔni bɛ yen nɔ n'u kɛlen don ka olu pick-up ninnu ka olu datugu o pick-up ninnu fɛn min ye sanfɛ pankuru ye a ye o bɛɛ lajɛlen ni ka o tiɲɛ an ka kɛlɛkɛcɛw ka ɲɛmaa n'o ye état major général des armées a ye foli kɛ ka ɲɛsin an ka finitigilakaw ma u ka baara ɲɛdɔn ale sera ma ka tila k'a yira jamana kɔnɔdenw na ko banbaganciwale tigilamaw mana kɛ yɔrɔ yɔrɔ u bɛ u ɲini ni ka don u nɔfɛ ka garan da u la ye. Jaso kura min ni a dayɛlɛla an ka jamana ale kɔnɔna la yan nɔ ni o ye AES jabaraniso o ye AES jabaraniso ale kolomo karila fɛn min ye AES jamana ɲɛmaa saba kɔni olu fɛ ni o ye Niger jamana ɲɛmaa Burkina jamana ɲɛmaa ka ɲɛsin Mali jamana ɲɛmaa kɔni ma AES télévision soba yɛrɛ kɔni ale ɲɛmaaya taara ni ka a di monsieur Salifu Sanogo kɔni ale ma Salifu Sanogo ana a jɛɲɔgɔn u wulila ka fara ɲɔgɔn kan kunu ni ka u kunda aki kɔni ale ka ni o bɛna janvier kalo tile 14 ma san 2026 aki ɲɛma ni o ye Gawusu Kulibali ale fana ni a jɛɲɔgɔn u ye fɛn min ye AES télévision maaw ni ka olu bisimila Salifu Sanogo ale ye nakun kɔni ye min ye aki kɔnɔna la o de ye kana AES bonya ni ka o da aki kɔni ale ɲɛma ani ka tila ka baara taabolo ni ka olu ɲini u fɛ ka se ka ladilikan di u ma baara ale bɛ se ka kɛ cogoya min na ka ɲa aki ɲɛma ale ni a ka maaw u ye ladilikanw kɔni ni ka o di AES ba aki ɲɛma ani a jɛɲɔgɔn u kɔni ye ladilikan ni ka o di AES télévision so maaw olu ma ka tila ka dugawu don kɛ u ye baara ale taabolo ɲuman na. Citerni 9 ni a falen don taji la tɛntɛn 7 o ye gasoil ye 2 o ye essence ye janvier kalo tile 13 kucalakaw kɔni ye taji ni ka o sɔrɔ kunu janvier kalo tile 14 taji feereli kɔni a daminɛna a dira station minnu kɔni olu la maaw kɔni taara ni ka t'u ka tajiw ni ka olu ta k'a yɔrɔ la k'a fɔ ko maa minnu kɔni bɛ taji ta ni ka a feere gɛlɛya la olu bɛ k'a feere sɛbɛnwari 300 ka taa se sɛbɛnwari 400 ani dɔrɔmɛ 50 ma kabi Noël kɔni ale wagati. An bɛ taa banjagarakaw olu fɛ yen nɔ fɛn min ye Gina Dogon ye binganiwale kɔni taara ni ka ɲɛsin olu ma binganiwale min n'a kɛra sababu ye ka maa 9 ka olu bɔnɛ u ni na a sɔrɔla fɛn min fɛ o de ye mugujugu fɛrɛ banbaganciwale tigilamaw kɔni ye su dɔ de kɔni ta ni ka mugujugu kɔni don su in na maa ninnu kɔni taara ka taa maga su in na su in kɔni ale mugujugu pɛrɛnna ni a ye fɛn min ye Dana Amasagu ye ale kɔni ye weleweleda ni ka o bila k'a yira k'a fɔ ko lakanabaliya ale kɔni bɛ ka bonya kosɛbɛ. Binganiwale taara maa marafɛntigi dɔw fɛ ni ka ɲɛsin mouvement autodéfense sédentaire ma olu ma Forko Gaynakaw olu fɛ yen nɔ Forko Gayna ale filɛ nin ye Soni Alibɛra sigida kɔni o la seerew olu ka fɔ la ko maa 3 kɔni bɛ yen nɔ olu fagara maa 1 o jogina binganiwale in kɔni na k'aw ladɔnniya k'a fɔ ko o don kelen in fɛnɛ kɔni na maa marafɛntigi lakodɔnbali dɔw ye binganiwale ta ni ka ɲɛsin bolimafɛn min bɛ maaw ta ni ka taa n'u ye u taayɔrɔ la ɲaamɛkaw fɛ yen nɔ u tun bɛ ka bɔ yen nɔ kɔni o de la a kɛra sababu ye ni ka maa 6 kɔni ni ka olu jogin. An bɛ
bɛ taa Gawokaw olu fɛ yen nɔ nin wagati in na taji kɔni ale tun bɛ ka feere Gawokaw olu fɛ yen nɔ sefa wari 400 a litiri o la nka an bɛ waati min na i n'a fɔ sisan nɔ kabi janvier kalo tile 13 dɔ bɔra taji kɔni ale sɔngɔ la sisan a bɛ ka feere sefa wari 200 ani dɔrɔmɛ 20 o de la feere yɔrɔ caman kɔni na ko n'i y'a ye ko dɔ kɔni bɔra taji kɔni ale sɔngɔ la dugu marabaaw olu de kɔni ye u jɔyɔrɔ la ni ka sariya kura kɔni ta o de y'a to taji sɔngɔ kɔni basigi donna ale la. Nyɔrɔni Sahɛlikaw ka kalanso min bɛ yen nɔ ni ale bɛ wele ko Bema a seconsigili o ɲɛma ni o ye Salifu Sumuni ye Salifu Sumunu ale jasora janvier kalo tile 13 san 2026 Mamara fɛntigi lakodɔnbali dɔw kɔni olu fɛ a jasora Bema ani Fasodebe dugu kɔni ni ɲɔgɔn cɛ fɛn min ye académie enseignement Nyorokaw olu fɛ yen nɔ olu kɔni bɔra ni ka kunnafoniya kɔni ka ale cari k'a yira k'a fɔ ko nin waleya jugu min kɔni kɛra u bɛ a kɔn ko ni maa min kɔni ye bingani wale kɔni ta ni ka ɲɛsin lakɔli karamɔgɔw ma walima lakɔli ɲɛmaaw kɔni olu ma e de bɛ kɛ sababu ye ni ka se ka basigibaliya kɔni ni ka o don kalan na ani ka denmisɛnw ka kalan ni ka o don bɔgɔ la. Maliyɛnw a y'a fɔ ko tare k'a sababuya kɛ aw ye fɛn min laɲini tunga lafiya fɛ a ye o waleyaw ye tunga lafiya ale ka programme kura ni o ye logement sociaux ye i sigilen bɛ Mali kɔnɔ walima i sigilen bɛ jamana ale kɔ kan i sen bɛ se ka ye tunga lafiya ka nin logement sociaux ye ale la i dan ye dɔrɔn i ka kɛ sarata baara la tunga lafiya ka nin logement sociaux ye a bɛna kɛ Banankɔrɔni Kabala ale ni Jalakɔrɔbugu n'i b'a fɛ i sen ka ye a la numéro de téléphone ta i ka message bila WhatsApp kan i tɔgɔ ni jamu ka o bila n'i ka dossier tɛmɛna dɔrɔn tunga lafiya b'i ka so jɔ k'a ban pewu k'a clé d'i ma i bɛ tunga lafiya ka wari sara a ye dɔɔni dɔɔni ni madame Sisoko Zenab Tezaga Sanogo tɛ jɔn de bɛ se ka nin kɛ aw ye tunga lafiya ale nana maliyɛndenw lafiyali ni tungarankew olu lafiyali kama soko la maliyɛn kelen so kelen ba Maliba ale kɔnɔna la. An bɛ taa kɔkan kibaru la an bɛ taa Ugandakaw olu fɛ yen nɔ maa 21,000 ni murumuru wɔɔrɔ olu de kɔni welelen no bi janvier kalo tile 15 san 2026 in na ka taa jamana ɲɛmaa kalafili kɔni ni ka o kɛ jamana ɲɛmaa bɔta ni o ye Yoweri Museveni ye Yoweri Museveni ale bɛ fanga la kabi janvier kalo san 1986 a bɛ yira k'a fɔ ɲina y'a san 40 de ale kɔni bɛ fanga la a bɛ fɛ ka i kan bɔ ko kura ta ko 7 o kɔni nɔfɛ a ɲɛkɔrɔseba ni o ye Bobi Wine ye Bobi Wine ale de kɔni fɛnɛ kelen don fanga sinama tɔn ye jamana ale kɔnɔna la ONU ka taga se Amnesty International ma olu kɔni ye kangaramada kɛ nin ko in kɔnɔna la k'a fɔ ko gɛlɛya foyi kana ye kalafili kɔni ale la k'a yira la k'a fɔ ko fɛn min ye fanga tigilamaw ye olu kɔni kelen don ka bɔlɔlɔsira kana bɛɛ lajɛlen ni ka o tigɛ nin wagati in na ko walasa kalafili ale bɛ se ka kɛ a kɛcogo ɲuman na cogoya min na. An bɛ taa Guinée Bissau kaw olu fɛ yen nɔ Conseil national de transition ni o ye wasabulon ye olu kɔni bɔra ni ka kalafili min ni a ɲɛsinnen bɛ ka se ka u ka sariyasun ni ka o falen 100 o 100 65 olu kɔni jɛra n'a ye 13 olu kɔni ye kalan ni ka o fili a yirala k'a fɔ ko sariyasun kɔni ale falenni ni o kɔni sigira sen kan a bɛ falen o yɔrɔnin bɛɛ lajɛlen o la k'a yira la k'a fɔ ko fɛn min ye Général Hortan Tam ye ale de bɛ fanga la nin wagati in na a ye dan sigi jamana ɲɛmaa kɔrɔ ni o Umaru Sisako Ambalo ale ka fanga la kabi novembre kalo tile 26 san 2025 tɛmɛnen nin wagati in na fanga kɔni ale bɛ finitigilakaw olu de bolo Guinée Bissau kaw ka jamana ale kɔnɔna la. An bɛ taa dolanci ale ye bunakun ka Senegal la ale ye san sɔrɔ Egypte kan kunu janvier kalo tile 14 san 2026 kelen ani kanangolo fɛn min ye Sadio Mané ale kɔni ye Senegal ka bi ni ka o don Nigeria fɛnɛ ale ni Maroc fɛnɛ karila ɲɔgɔn na Maroc ale ye san sɔrɔ Nigeria kan nin b'a yira k'a fɔ ko Maroc ale ni Senegal kɔni de bɛna taga final la karido ni o bɛ bɛn janvier kalo tile 18 ma san 2026 ko jɔ
jɔfɛn bɛɛ lajɛlen ye dafɛn ye fɛn min ye kan maroko 2025 ye a kɔni kunnayara kosɛbɛ farikolo ɲɛnajɛ kunnafonidilaw olu u bolo ka sababuya kɛ Mohamed Sumare ale tayana kunu janvier kalo tile 14 san 2026 Maroko jamana o la arabakaw olu fɛ a yɛrɛ ta kun ye kan kɔni ale ko de ni cɛba in yɛrɛ kɔni an tayana k'a to a ka so yɛrɛ de kɔni o kɔnɔna la maaw taara sɔrɔ kɔni ala ya a ka baaraw ni ka olu kɛ fɛn min ye media de la ligue pro du Mali ye a kun ye o ɲɛmaa ye maa bonyani ba kun do kunnafoni ale sira fɛ an bɛ dugawu kɛ ala ka badabada dali nɔgɔya ye ala ka an yɛrɛ ɲa ni k'an ta doni ka o makɔnɔ Mali kunnafoni jabaran najɛbɔ ni de bɛ dansigi an ka bi kunnafoniyaw la an b'a fɔ ɲɛna sanga an'a ka wagati ko tunga lafiya di an ka kunnafoni ale jukɔrɔma dondoba ye an bɛ waati min na i n'a fɔ sisan nɔ e maa min bɛ yen nɔ k'i ka terrain b'i bolo ko titre foncier de don n'a di tunga lafiya mɔgɔw ma u b'a jɔ i bɛ se ka don tunga lafiya ka sojɔ groupe kɔnɔna la groupe kelen o kelen kɔnɔ mɔgɔ 15 de bɛ a kɔnɔna la n'i donna groupe kɔnɔ i b'i ka turu ni ka o makɔnɔ tunga lafiya bɛ villa simple ni o ye 3 chambres sɔrɔ a b'o jɔ 28 kalo kalo i bɛ 580 euros sara o la 2 chambres a b'o jɔ 19 kalo kalo i bɛ 380 euros sara o la fɛn min ye étage duplex ye a b'o jɔ 45 kalo kalo i bɛ 780 euros sara o la ni turu sera i ma i ka so bɛ jɔ ni ka a clé d'i ma i bɛ tunga lafiya ka wari tɔw ni ka olu sɔrɔ san 6 ka taa se san 7 o ma tunga lafiya bɛ étape par étape fɛnɛ kɛ ni pɛrɛla étape min kama i bɛ na ni o wari ye soupassement élévation dalle finition o kɔfɛ e maa min fɛnɛ bɛ yen nɔ ko i bɛ fɛ ka villa de jɔ ni o ye F3 F4 F5 ye n'a wari kilancɛ b'i bolo i bɛ na n'a ye tunga lafiya b'a jɔ k'a ban ka clé d'i ma k'a dafa i bɛ tunga lafiya ka wari tɔ sara ye dɔɔni dɔɔni san 2 ka taa se san 3 ma o bɛ kɛ fo n'a sɔrɔ i ka terrain kɔni o ye titre foncier ye aw k'an bɛn don n'a nataw la kunnafoni kuraw olu kɛnɛ kan